kunnafoni telemaw ka sira fɛ an ka jamana wolomasigi sababu ka wuli ka jɔ ka se ka jamanadenw ani jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen lakana ka ɲɛsin maajugu ka banbalici waleyaw ma. O wuli ka jɔ kɛ mun tɛnɛ kɛ karidon na n'o bɛnna décembre kalo tile 31 ma san 2023 wa maajugu ka daga yɔrɔ dɔ kɔni ni o yɔrɔ bɛ tali kɛ Muruja o mara la. Wuli ka jɔ kɔni kɛla ka dankari kɛ maajugu ninnu la. Mun y'a ta k'a lajɛ anw ka wolomasigi sababu wuli ka jɔ kɛ ka se ka gosili kɔni don maa ninnu la. Gosili fɔlɔ k'i b'a ye k'a fɔ a kɛla sababu ye ka o ka fɛn caman tiɲɛniw tali kɛ maajuguw la. Mun ni a bɛ tali kɛ yɔrɔ la, yɔrɔ mun ni ani Muruja o bɛ taa kilomɛtiri damadɔ la. Wa a gosiliko filanan o fana kɛla nin yɔrɔ kofɔlen kelen in na n'o bɛ tali kɛ Gire o mara la kɛrɛnla a tile biyan fan fɛ. A kɛla sababu ye ka se ka wa véhicule pick-up dɔ kɔni ka o tiɲɛ k'o bɔ baara la. Ale ni mun bɛ tali kɛ wa maajugu minnu tun bɛ a yɔrɔ kofɔlen in na. État major général